بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد سنة سبانا لجباو أما فني إسلام يكفلنوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولا دنياني وقتنا كفوكو أمي سيغفو كنكا بي سيغفو حلسا ولا ندفدو anye wala ndami sigi femi ye ewa yuruku ye ani sura fenye ikado ko fo atoko kacha o kamasa akololo fana bonyana ikado ankaramo alusad ahmad boli anana ka wala dama alsa bi ana lebe nyombolo amba fo folo aka foli bla lame jokulu la folo ustad ahmad assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ustad ahmad sigite menena ankumana femi yere yuruku ye an kuma na dallu kan an kuma na kitu kan siga kontala ka fo toro bala a toro fana kalito kacha toro do abese ko be dan ekelema toro do fana abese ka ke abese societe ma yala toro jumo le bala na me se ko lu fo ni sigin konnana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نقوم رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ جابيا فتومينا نيو ولندي نوي سرافين كوي كوي كان يفولي كلا كسبة كسبة كبيرة كيني كسبة ما جبنا نكوننا mana ayara ka kiti koni wala lendo hadisa woni qur'ana ko maka fo haramu de dum sura fin haramelen do islamia masama tuga sida islamia ya kelen sira bela jeli islamia ya kelen sira bela jeli wala saka bo société ko non so ba société fin na bo société inte tanye wo société inte lafiya sura tuga sida bon odi atu naye anga jatimino were ke ka doni hukum ko nana ka lege don bo yimi fo amta ka fo wala sa mo ka fin yere don ka uyro majene ka bola fuka nasuguya do fana to folo dahliya minum bala fendo be min be ni mo ta jati ko o ya doye kaso o ya doye fu nyefuli ka ko bela ani abina ni cheni mi fardu kan ma kilingelen be kan na abina ni cheni mi jama yare kan societe ko nana o bela jeni mi do ko nana o di ato don bo ya yira na ka fo ko allah le ko ta ko sobe a doye mi anga allah le fo ko amba cheni no fo pa cheni no allah le doye mi yuru allah le doye mi aya fo o de ka hake do nyini hake mi nina manka ka fendo nyini femi nina manka wala ka fendo nyini femi mbe nazo kamna wati mas efe ka so gena wati kasi o bebe do akunana fembe a wati mas folo nga eba fe ka fen so yana wati kasi ka ta fendo di wala sa akadema jona yana wati kasi o bala mo dola fana ka sira do nyini wala sa e ka marchandise ika publicité ke ka kofoli kala ka so fen dum fen nyumante sira ka dimi wala sa ika afoka nye o bebe doni babu kunana kata ika publicité bla radio ni télé ni fewna o ka nyefoli kala wala sa abi sanchu mina kaso fendu o tala amai o kalti tala donc wardi doronte quoi wardi doronte de parce que na ko nga be ndroma avec an ko ka ko femindo a sira o matta kaso sira ka ta ko sube quoi ni bebe do kunana donc wala femu ye ka ta fendi wala sa ki ka fem fo ka bunya ka commentaire kala kaso o re tala o be jate adoye donc o mana boy hali ima fo yere di nga ikata ke sababu wala sa fendo be dona akaka nga ete fi o kasoro ekata balamin ana solije ika ko bon kan dumulo do ka di doma ka fo akana to ninga ni place insoro ube ima dumulo yere soro ima dumulo yere di nga mi be nyafala ika modo ika influence baka ba fa ko bo karsa bi kan post ni na bi kan fenyi ni akana to akasoro akana dam ti fa kasoro o be jati sura fen baro parce que il sura fen keni ka influence de ça ima keni kan no fule me ya keni ka influence ipse kan no mi bla dolay ka fo kan kana keta tigita ge donc ipse ko influence mi ke doga ibi ka influence utiliser ka do bali aka hake soro la non ça mo fana tuma dola o bo ka influence fana exploiter ka to dobe do soro masala e almami mo be mo lema directeur be mo lema ko do na dodala e ka wuli ka ta tagama ko kula o fana ba ko no bo odi ato afe ngam se kuspe ya do mo dola almami ani donbe o bula segeni kunna ko so bu sendo kuma na ko odi fo almami ko hakili to yere la o kana to mo ko sendo ko la ko mi be na so a herati société ga ni a do ko so be ita so kuma dola directeur wala nyema abe mali almami wala abe mali doni ba doma
e bɛ taa se o ma k'o ka kuma fɛ walasa e ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ n'o fɛn man kan donc alimami comme e y'o ka mɔgɔ dɔ ou e y'o ka kalanden cogoya dɔ la fana bɛ taa kuma ɲɛmaa in fɛ k'a ka nin ko in nɔgɔya e y'a ka nin ye o bɛɛ lajɛlen bɛ jate yurugu sira fɛ o bɛɛ bɛ jate surafɛn ko de silamɛya ka taabolo la là o si tɛ bɛn parce que e bɛ taa sɔrɔ maa wɛrɛw fana bɛ min bɛ compétence bɛ minnu na ka tɛmɛ e ka nin mɔgɔ in kan nka olu mɔgɔ t'u bolo relation t'u bolo relation min b'a to olu bɛ se ka nin fɛn in sɔrɔ a comme relation bɛ e la e ni alimami ka di wala e bɛ alimami ye ka mɔgɔ ye wala directeur in ye ka alimami ka mɔgɔ ye donc e bɛ profiter o sira fɛ ale bɛ taa influence k'o kan o fɛn in bɛ d'i ma ka mɔgɔw to yen mɔgɔ min compétence ka bon n'e ta ye mais comme relation t'olu bolo dɔrɔn a bɛ kɛ tɔɲɔni ye olu kan o kan k'o janto yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔw bɛ n'o kan karamɔgɔ comme karisa bɛ seli ka misiri kɔnɔ ni ni karisa ka di bon nin ko nin dossier bɛ ne bolo n bɛ fɛ a ko ka kɛ tan bon e bɛ mun kɛ k'o tigi bila siraw la bon o min filɛ nin ye fo alimami ka a fɔ de k'a fɔ bon nin min filɛ e bɛ ka nin min ɲini d'abord ne b'a dɔn e ni nin place man kan ni ni fɛn min man kan kana fɔ k'i b'o ɲini i ni min ka kan t'o ɲini wa ni alimami y'a dɔn k'a n'a ka kan a compétence b'a la ɲɛmaa dun bɛ ka maa wɛrɛ de bila la maa wɛrɛ min bɛ yen n'a dɔnni t'a la a tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ wa hali n'a kɛra yen yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka hali a bɛ kɛ silamɛw yɛrɛ tɔɔrɔba ye n'o ɲɔgɔnna kɛra alimami bɛ se ka ɲɛni kɛ sisan ni o sira ye o la fo alimami ka jateminɛ kɛ o sira ninnu de la quoi i m'a ye Yusuf alayhi salam a y'a yɛrɛ waati dɔ la k'a fɔ ko qala ij'alni ala khaza'inil ard a y'a yɛrɛ ko fɔ kɛ k'a bɛ fɛ a ka bila fɛn dɔ la quoi parce que a b'a dɔn n'ale bilalen ye ale bɛ ɲɛni min kɛ tɔgɔ tɛ se k'o kɛ kuma dɔ la alimami bɛ se k'a ye k'a fɔ ni karisa bilala nin yɔrɔ in na a compétence b'a la a alaɲɛsiranya b'a la a ɲɛ b'a la o tuma ale bɛ se ka ɲɛ nin yɔrɔ in na ka tɛmɛ maa wɛrɛ min proposera k'a sɔrɔ jogo yɛrɛ t'a tigi la k'a sɔrɔ nin jogo bɛ nin na compétence fana b'a la ka fara o kan bon n'o kɛra o bɛ kɛ alimami ka rôle ɲuman yɛrɛ ye k'o jouer o ɲɔgɔn na mais a kana a ka influence utiliser dɔrɔn mɔgɔ fɛn fɛn nana dɔrɔn ka sin k'o booster k'o pousser k'o bila fɛn dɔ la a man kan ka k'o cogoya la f'a ka jateminɛ de kɛ alaɲɛsira yɛrɛ hukumu kɔnɔ ni nin bilalen a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye adamadenw ma ka sababu a compétence b'a la a jogo b'a la a dɔnniya b'a la a alaɲɛsiranya b'a la voilà o yɔrɔ fa sugu la alimami bɛ se ka rôle ɲuman jouer sinon n'o tɛ n'u ma farati o yɔrɔ in na a ka ca ala fɛ o bɛ don nin babu kɔnɔ dɛ voilà influence utiliser walasa ka mɔgɔ dɔ bila fɛn dɔ la min bɛ n'a sɔrɔ a n'a man kan ani alimami y'o kɛ alimami fana bɛ don nin kɔnɔ dɛ donc an ka hakili t'o la kosɛbɛ kosɛbɛ voilà donc o y'a taabolo dɔ ye o tuma dɔnnibaw y'a yira n na hali sisan k'a fɔ a taabolo wɛrɛw fana ye min ye ni o de donnen don kosɛbɛ n'o ye ka wari dɔ bɔ walasa i ka place dɔ sɔrɔ place min bɛ vraiment i ni place in i n'a man kan cogoya si la ka sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ minnu n'a ka kan donc e bɛ influence kɛ n'i ka wari ye walasa i bɛ se k'o place sɔrɔ cogo min na donc nin sira misɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la wa n'a y'a dɔn k'a fɔ nin sira misɛnninw bɛɛ lajɛlen b'a la an bɛ taa ye o kumana a tɔɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ siga t'a la ka sababu kɛ a tɔɔrɔ bɛ kɛ bonyani min ye a fɔlɔ ye min ye fardu yɛrɛ kan maa kelen kelen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ni e y'a dɔn k'a fɔ ko jamana min bɛ nin taabolo la i n'a fɔ o b'a fɔ an ka terme na cogo ko vitamine R ni vitamine R t'i bolo dɔrɔn ko i ka foyi man ɲi vitamine R n'o ye relation quoi relation awɔ dɔw b'a ko waaw vitamine waaw wasita arabu kana vitamine waaw français b'a ko vitamine R relation vitamine R t'i bolo kɔni ni vitamine R t'i bolo dɔrɔn ko jamana in kɔnɔ k'i ka foyi man ɲi bon ni ko sera o yɔrɔ ma sisan i bɛ taa sɔrɔ o la hali minnu bɛ fɛ ka kalan kɛ ka ɲɛ a b'u yɛrɛ faga kalan yɛrɛ kɛli a b'u fari faga kalanba kɛli la quoi donc a bana fɔlɔ a bɛ mɔgɔ ka ambition a b'a faga a b'a détruire ambition a bɛ ambition détruire i bɛ t'i yɛrɛ faga ka nin kalanjan in kɛ i tɛna foyi sɔrɔ minnu bɛ yan i bɛ se k'o kalan san caman san 10 ni kɔ la olu bɛ place baw olu bɛ commander e bɛ taa i yɛrɛ sɛgɛn ka nin kalanba in bɛ kɛ mun relation t'i bolo n'i taara yɛrɛ i ka relation bɛɛ bɛ perdu i kana t'i yɛrɛ sɛgɛn sa o k'a sɔrɔ an mago bɛ kalanba baw la parce que jamanaw bɛ ɲɔgɔn dan ni cadre baw de ye quoi fo cadre baw de ka caya jamana kɔnɔ walasa jamana ka taa ɲɛ o n'a nana kɛ ko mɔgɔw y'a bila o hakili la k'a fɔ ko ni vitamine R t'i bolo n'o ni relation t'i bolo ka ban dɔrɔn k'e tɛ se ka taa ɲɛ n'o kɛra a bɛ ambition faga a bɛ mɔgɔw ka kalan baw a b'u bɛɛ lasegin kɔfɛ a b'u lasegin kɔfɛ hali n'a danna nin ma nin ye degunba de ye ni kasaraba de ye parce que mɔgɔ min kan ka taa ɲɛ bon n'a y'a dɔn ka fɔ a ka taa ɲɛ bɛ k'a ma kɔsegin a fari bɛ faga a tɛ taa kalan ka fari bɛ faga donc o laban b'a ye k'a fɔ yɛrɛ i bɛ cɛsirili min kɛ kalanko la i bɛ cɛsirili min fɛn o bɛɛ ye fu de ye sira wɛrɛ ɲini min tɛ nin sira min ka teli joona quoi i fana bɛ taa don ko wɛrɛ la i bɛ taa don ko wɛrɛ la sira min ka teli n'o kɛra i bɛ taa don yuruguyurugu sira la wala n'o kɛra jamana in segin kɔ dɔrɔn ka taa cadre baw tɛ sɔrɔ o y'a tɔɔrɔ belebele dɔ ye ka jamana kalan segin kɔfɛ jamana kalan dun mana segin kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ o ye gɛlɛya belebele de ye Oustaz i filɛ k'i da don kalanko min na an b'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ a kalan kɔni a jaasila dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a jaasila na parce que denmisɛnnin kan ka cɛsiri min kɛ ka kalan kɛ fɔlɔfɔlɔ i tun b'a ye k'a fɔ ni su ko la i bɛ kaye ye denmisɛnninw bolo mais a bɛ denmisɛnnin bɛɛ kunna ko n fa bɛ se ko la o b'a to n bɛ gagne voilà bon o min filɛ nin ye i m'a ye o bɛ kɛ sababu ye
i bɛ taa dɔ ye niveau dɔ la a bac niveau b'a bolo wala ko master b'a bolo fo ka se doctorat la kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a tɛmɛ sira minnu fɛ kuma dɔ la a sira ninnu a ma nɔgɔn dɛ. an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalan yɛrɛ niveau jigin. a bɛ kalan niveau jigin a bɛ danaya yɛrɛ tiɲɛ kalanko la quoi parce que a laban n'a nana kɛ hali diplôme bɛ se ka san o kɔrɔ diplôme yɛrɛ valeur t'a la bilen nafa t'a la bilen o n'o kɛra kuma o kuma i bɛ taa sɔrɔ danaya bɛ tiɲɛ ko bɛɛ lajɛlen na. i ma jamana dɔw yɛrɛ bɛ u bɛ u ka mɔgɔ dɔw bila ka na an fɛ yan ko n'i nana bac kɛ an fɛ yan k'a ka nɔgɔn k'i b'a sɔrɔ joona. u b'a fɔ o bɛ b'u ka jamana ka na bac kɛ yan k'a sɔrɔ munna ka sababu an y'a ye k'a fɔ sujet bɛɛ bɛ fuite bɛ don a la sujet bɛɛ bɛ feere sujet bɛɛ bɛ feere. ne yɛrɛ bolo nin ye kabako kuma de ye sujet a tɛ tagama. ayiwa sujet a tɛ foyi. fuite de o bɛ tagama ka taa don dɔ ka so kɔnɔ cogo di. yurugu de b'a lase surafɛn de b'a lase donc minnu b'a sujet ninnu bɔ ayiwa n'i ka mɔgɔ masurunnenw don ala ɲɛsiranna jɔnw n'a ma bɛn n'olu ye o b'a feere i ma dɔrɔn donc n'o kɛra a ma se i den ka sɛgɛn wala a ka nin ko in i b'a taa d'a ma dɔrɔn ka sɔrɔ i bɛ k'a ka niveau tiɲɛ ka taa fɛ de i bɛ ka a tigi détruire ka taa fɛ de donc o ye fɛn min bɛ n'a sɔrɔ ni minnu delila la a laban u ka kalanko a tɛ taa ɲɛ wa jamana yɛrɛ a b'a kalanko segin kɔfɛ wa a sabanan i bɛ taa sɔrɔ cadrew bɛ dɔgɔya an bolo ni cadre dun dɔgɔyara jamana fɛn fɛn kɔnɔ o jamana tɛ se ka taa ɲɛ fo ka se la surtout diɲɛ kɔnɔ sisan compétence de bɛ yen concurrence de bɛ yen munafasa de bɛ yen concurrence de bɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kalanko la jamana minnu bɛ yen n'a mɔgɔ kalannenw ka ca olu de bɛ san sɔrɔ joona joona minnu bɛ n'a jamana mɔgɔ kalannenw man ca mɔgɔw kuma ni fɛn dɔw kɛ i bɛ taa sɔrɔ aw sen bɛ bɔ a la bon n'a fɔra ko nin bɛ o lase an ma i y'a dɔn a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ quoi kɔlɔlɔ ka bon au bout du compte i bɛ taa sɔrɔ cadre minnu yɛrɛ bɛ taa bila hali ko ɲɛmaaya la directeur baw ni ɲɛmaabaw ko olu ka ɲɛmaa k'a se ka rapport sɛbɛn voilà wala n ko ne o bɛ se ka kɛ cogo di. a bɛ se ka kɛ n ko a bɛ tɛmɛ ni nin sira in de maa min ka sujet sanna ka d'a ma maa min ma révision kɛ ka sababu kɛ dɔrɔn ko ale ni nin b'a bolo a bɛ se ka professeur corrompu o bɛ note d'a ma hali n'a ma sɔrɔ o bɛ se ka foyi sɛgɛ o bɛ se ɲɛfɛ kuma fɔ o bɛ taa sɔrɔ a tɛ se ka foyi kɛ ne yɛrɛ delila ka tɛmɛ agent dɔ la an taatɔ dugu la a y'an ka carte d'identité bɔ k'a lajɛ est ce que i b'a dɔn sa jaabi a ma se ka n ka carte d'identité kalan quoi a ko n k'a kalan ko min sɛbɛnnen don ne yɛrɛ jɔlen ma wele nin tora quoi yani a bɛ agent ya la a bɛ ka mɔgɔw ka carte a bɛ yen ka mɔgɔw ka fɛn contrôler nka fɛn dira ma a dɛsɛra k'a kalan quoi yani a ma se ka foyi de kalan la ale kɔni bɛ yen dɔrɔn a tɛ se ka hali carte d'identité kalan k'a dɔn jɔn tɔgɔ ye jɔn ye fɛn yɛrɛ kɛra a date banna wala a date ma a to hali o dɔn quoi t'imagines bon ale sera yen cogo di sa ni yurugu sira tɛ o kɔrɔ na sugu la hali aw ka jamana sécurité yurugu bɛ laban k'a bɛɛ tiɲɛ quoi mais o de kɛlen don k'an ka jamana tiɲɛ yurugu bɛ laban k'a ka jamana sécurité yɛrɛ tiɲɛ maa min bɛ fɛ ka na kojugu k'a ka jamana na sa n'o bɛnna ni ɲɔgɔnna agent ye min t'a ka ko yɛrɛ ɲɛ dɔn a tɛ papier dɔn yɛrɛ dɔn a b'a bila a bɛ tɛmɛ a bɛ don jamana kɔnɔ k'a ka tiɲɛni kɛ ka segin ka taa so o de y'a to a bɛ sécurité yɛrɛ a b'o yɛrɛ détruire jamana kɔnɔ quoi o yɛrɛ tiɲɛ jamana ka basigi a n'a hakili sigi yurugu b'a to a bɛ kɛ sababu ye k'a tiɲɛ kɛ sababu ka tiɲɛ o yurugu kelen de b'a to mɔgɔ bɛ bila kɔlɔsilikɛlaw la minnu kan ka jamana kɔlɔsi olu de kan ka jamana sécurité ko assurer i bɛ taa ye k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ sécurité k'a tiɲɛ tuguni ka taa fɛ quoi minnu kan ka jamanadenw kɔlɔsi olu yɛrɛ bɛ jamanadenw suɲɛ ka jamanadenw yɛrɛ ka u terroriser ka jamanadenw lasiran ka sɔrɔ olu de bilalen don walasa ka jamanadenw yɛrɛ kɔlɔsi mun b'o kɛ sabu u sera yen k'a sɔrɔ enquête de moralité ma kɛ u sera yen k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'a lajɛ est ce que nin n'a ka kan wala nin n'a ma kan a ma kɛ o sira fɛ quoi a kɛra influence sira fɛ nin ye colonel dɔ den nin ye général dɔ den nin ye maaba dɔ den a bɛ bila ka taa a banna n'a ko taara ko o niveau la dɔrɔn a bɛ jamana yɛrɛ sécurité yɛrɛ tiɲɛ fɔlɔ quoi nin bɛɛ jurugu de bɛ nin s'a ma quoi kɛlɛcɛ bɛ boli ka kɛlɛkɛyɔrɔ to yɔrɔ yɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ mais ni mun tala ni yurugu sira ye o mago tɛ ko la dɛ u ka mago foyi t'a la sadɔ b'a fɔ fana k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ dɔ ye jumɛn ye a bɛ kɛ sababu ye saya kɔni bɛ ala de b'a latigɛ nka a b'a sababu don dɔw la dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔ ma kalan ayiwa dɔgɔtɔrɔ min ye dɔgɔtɔrɔya kɛ yurugu ye ne b'a bɔ est ce que kɔlɔlɔ jugu t'o la wa o kɔlɔlɔ kɔni o ye kɛnɛkanko de ye maa min ma kalan min kɛ n'i y'o bila k'a ka dɔgɔtɔrɔya kɛ a ka niveau ma se min ma i y'a bila o la o kɔrɔ a bɛna mɔgɔw faga dɔrɔn mɔgɔ hakɛ joli joli de fagara an ka jamana in dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ala ni yurugu in kama o kɔrɔ mɔgɔw bilala baara la minnu bɛ yen n'a niveau t'u la dɔw bɛ pikiri kɛ yɔrɔ dɔ la a man ka kɛ kosɛbɛ o bɛ fura dɔw sɛbɛn a man ka sɛbɛn kosɛbɛ kɔsa in na o ye dɔ faga o kama mais comme o bɛnna ni maa dɔnnen dɔ ye o de y'a ta ko carinna quoi sinon o ye fantanw caman faga nin sira in fɛ bi maana a kan ka sɔrɔ min k'a la o sɔrɔ min yɛrɛ man kan ka k'a tigi la quoi sukaroma fɛn ale tɛ sukaro don n'i taara sukaroman k'a la n'i taara sukaroman don tigi la i t'a faga donc jateminɛ foyi tɛ kɛ a bɛ yen dɔrɔn a niveau t'a la kalan t'a la a bɛ na i bɛ na n'i ka banabaatɔ ye a bɛ fɛnw ka kɛ la n'a yɛrɛ ye a bɛ taa faga fu o y'o dɔ de faga o la sa ni ɲɛmaabaw yɛrɛ wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ ko munna nin sara k'a tɛ se ka kɛ tan cogo si u taara bɔ a kan k'a fɔ
mɔgɔ minnu kun don a niveau to u taara ka bila relation ni fɛnw kama quoi o kɔrɔ ye k'a fɔ ni ko ma kɛ a sira normal la ka yurugu bɔ a la a laban a cɛnni bonya kosɛbɛ quoi surtout ni ɲɔgɔnna k'a la docteur sira ni kalan sira ni number tɛ se ka ko la ni number ko la dɔrɔn a cɛnni nɔ a bɛ kɛnɛ kan a tɛ se ka dogo quoi a tɛ se ka dogo donc o la dɔgɔtɔrɔso ninnu na o lahalayaw bɛ bin maa caman fagara nin cogoya ninnu na ni lahalaya in cogoya la parce que mɔgɔw bilala yen minnu tɛ s'u ka baara la minnu t'a ko ɲɛdɔn nka u bilala yen dɔrɔn relation kama o lahalayaw bɛ bin mɔgɔ bɛ minnu a compétence b'u la a fɛn bɛɛ b'u la nka o tɛ bila yen ka sababu kɛ relation t'u la o bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ yan. non ça i b'a ye k'a fɔ o baabu kelen o dɔgɔtɔrɔ baabu kelen na i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen n'i taara dɔgɔtɔrɔsoba la a b'a f'i ɲɛna n tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan a bɛ tila k'a f'i ɲɛna ko bon i bɛ n sɔrɔ nin yɔrɔ in na est-ce que o fana y'a dɔ ye wa. o y'a dɔ ye kosɛbɛ o bɛ don a kɔnɔ e taara baara la yɔrɔ min na k'i ka baara min kɛ e bɛ sara o kama public la e bɛ tila ka baara fitinin dɔrɔn kɛ waati hakɛ dɔ la ka sɔrɔ ka tɔgɔ bɛɛ renvoyer ka taa e yɛrɛ ka clinique spécialement olu bɛɛ bɛ t'i sɔrɔ yen o kɔrɔ min kan ka don jamana yɛrɛ kunna nafolo ni fɛnw na a bɛ jamana sɔrɔ fana dɔgɔya a bɛ jamana sɔrɔ bɛɛ ta ka taa bɛn a yɛrɛ kelen ma donc a bɛ dɔ bɔ jamana sɔrɔ la o kɔrɔ yurugu a bɛ na ni sɔrɔ baliya ye a bɛ dɔ bɔ jamana sɔrɔ la a bɛ na ni sécurité baliya ye a bɛ na ni adamadenw fagali fana ye a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ quoi kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc o de y'a to fɛn de don min bɛ n'a sɔrɔ jateminɛ kan ka k'a ko la kosɛbɛ corruption kɛlɛ min bɛ fɔ yen min bɛ ne yɛrɛ kamana gan a ko la o fɔ ko corruption ka kɛlɛ bon minnu yɛrɛ bɛ se k'a kɛlɛ kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ place min na place yɛrɛ min b'u permis u ka corruption kɛlɛ olu yɛrɛ sera yen ni corruption ye quoi e bɛ se k'o kɛlɛ cogo di quoi kuma ka ca e bɛ se k'o kɛlɛ cogo di a fɔra ko année dɔ kun ye année de corruption kɛlɛli ko corruption kɛlɛli san o san in tɛmɛna an ma foyi ye min bɔra la ko corruption kɛlɛ san de bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan o corruption kɛlɛ san in o tɛmɛna yɛlɛma foyi ma don foyi la quoi fɛn bɛɛ b'a a nɔ kɔrɔ la i bɛ taa bureau la k'i bɛ t'i ka dossier ɲɛnabɔ k'i bɛ t'i ka nin ɲɛnabɔ a bɛ f'i ye kolo kan k'a fɔ n'i ma fɛn tɛ fɛn voilà ça de b'a fɔ fana k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ dɔ ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min na bi sirabakan kasaraw ka ca voilà ko sɛbɛn min bɛ di ka bolifɛnw boli très bien ne ko o sɛbɛn fana kan ka sɔrɔ nin sira nation fɛ wa i m'a ye sa mɔgɔw ni voilà c'est-à-dire ni corruption kɔni n'a ma kɛlɛ ka bɔ jamana fɛn kɔnɔ a kasara tɛ se ka ban dɛ n'i y'a kasara belebele dɔ fana docteur kasara bɔlen a la sa a kasara bɔ fana ye nin de mɔgɔw ni bɛ ta ka kalifa maa min ma waati damadɔ kɔnɔna na n'o ye chauffeur ye kuma dɔ la o transport mobile ninnu ani hali minnu yɛrɛ b'u ka personnel yɛrɛ boli o papier min bɛ ta ka d'u ma ko e bɛ se ka mobile boli e sera a la o bɛ ta ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min ma se a la cogoya si la fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen u ye code de route yɛrɛ u t'a dɔn u tɛ code de route dɔn wa u tɛ sira sariya dɔn u kɔni dɔrɔn nafolo b'u kun wala u ka mɔgɔ dɔ bɛ yen relation b'u la dɔrɔn o ɲɛfɔli kɔlɔ o bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ ka d'u ma papier ta ka d'u ma caman dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ taa papier ɲini yɔrɔ yɛrɛ la pewu u bɛ t'u ka so dɔrɔn u ka permis bɛ t'u sɔrɔ yen wari hakɛ min kan ka di ni waa tan de kan ka di olu bɛ 20,000 bila ka taa donc o tɛ se yɛrɛ pewu ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye pewu u bɛ t'u ka so dɔrɔn ayiwa waati kunkurunin kɔnɔna na u ka permis bɛ t'u sɔrɔ ka so bon ni jamana min ka nin papier bɔ nin bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la nin cogoya in na tan o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ka sira t'aw ka jamanadenw nin na aw ye nin papier min di nin ma k'a bɛ se mobile la k'a bɛ se nin bolimafɛn in na ale bɛ o ta sisan sa ka taa mɔgɔw caman faga sisan nɔgɔya la nin cogoya in na tan ka mɔgɔw faga nɔgɔya la nin cogoya in na tan o bɔra mun na yurugu kelen de bɛ na halisa yurugu kelen de bɛ na mais alors mobili minnu fana filɛ nin ye mobili kan ka lajɛ contrôle kan ka kɛ visite kan ka kɛ kosɛbɛ bon wari bɛ don o nɔ na kosɛbɛ est-ce que o fana bon o min fana filɛ nin ye non seulement visite technique kan ka kɛ a bɛ kɛ yɔrɔ min na minnu kan ka kɛ yurugu yɛrɛ bɛ daminɛ kabini minnu yɛrɛ kan ka kɛ fɔlɔ ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn ta k'a kɛ yɔrɔ bɛɛ kan ka taa kɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn la k'a sɔrɔ fɛn min don a kan ka lacaya de kuma tɛ mɔgɔ yɛrɛ kana jɔ aran na quoi parce que mɔgɔ bɛ taa jɔ aran u ni bɛ degun parce que a bɛ kɛ yɔrɔ kelen dɔrɔn de la bon de fait a bɛ kɛ yɔrɔ kelen o yɛrɛ yurugu de ye fɔlɔ quoi parce que o mɔgɔw de fana bɛ taa wari dɔ bɔ k'a di k'a fɔ bɛɛ kan ka kɛ an fɛ yan walasa olu ka wari caman sɔrɔ ne ka marché sɔrɔ voilà marché ne ka marché sɔrɔ walasa i ka marché sɔrɔ fo e yɛrɛ fana ka yurugu dɔ de bɔ k'a di quoi ni fana y'o di a marché bɛ d'e ma o la u bɛ bɛɛ ni sɛgɛn sisan bɛɛ bɛ taa jɔ aran jan na sisan walasa i ka mobili ka lajɛ o n'o kɛra dɔw fana bɛ kɔrɔtɔ olu fana bɛ don yurugu sira la o bɛ taa dɔrɔn o bɛ taa somme dɔ di dɔrɔn u ka fɛn bɛɛ a tɛ lajɛ yɛrɛ u bɛ sin ka tɛmɛ n'u yɛrɛ u bɛ papier d'u ma dɔrɔn a banna u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ e ka mobili pinɛ man ɲi e ka nin man ɲi e ka nin fɛrɛ man ɲi foyi man ɲi mais fɛn kɔni nɔrɔla mobili la k'a ka ɲi voilà bon o yurugu sira belebeleba dɔ de bon na sugu mobili sa o bɛ taa mɔgɔw ta sa ka sin ka taa u faga nɔgɔya la cogoya dɔ la foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la a fɔ k'a fɛnw bɛ dafalen don k'a sira ka kɛ cogo di k'a visite technique bɛɛ kɛra nin bɛɛ b'a la k'a sɔrɔ foyi ma kɛ a tigi wari di dɔrɔn a banna a ma jɔ aran na bilen yɛrɛ ani fana ɲɛmɔgɔw b'a to a fɛn bɛ taa concentré yɔrɔ dɔ la a y'a yɔrɔw caya dɔrɔn a y'a yɔrɔw caya walasa bɛɛ ka lafiya bɛɛ ka taa kɛ lafiya la donc o kɔrɔ ye k'a fɔ corruption in tiɲɛni yɛrɛ la a donna an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka se hakɛ la
mi yɛrɛ bi ne yɛrɛ ni tiɲɛ la ka se hakɛla fo ni yɛrɛ mi yɛrɛ k'i t'a kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ ko ye dangaden quoi i b'a dɔn cogo di misaliya bolo ma i bɛ t'a sɔrɔ ɲɛma kelen minnu b'an bolo minnu tɛ sɔn a ma minnu tɛ sɔn i bɛ t'a sɔrɔ u bɛ nafakati min sɔrɔ a t'u permet ka kobaw kɛ quoi ka sɔrɔ u tɔɲɔgɔnw dun bɛ u b'o baara kelen kɛ nka olu bɛ ka kobaw kɛ dɔn tɛ se ka kɛ parce que olu ma da u ka sara in dɔrɔn ma u donna u y'i ka sara minɛ ka tila ka yuruguyurugu nafolo caman minɛ ka fara o kan donc du coup u b'a fɔ ko dɔn ma e ye ministre kɛ e ye nin kɛ o bɛɛ la e ma se ka du jɔ halisa e ma se ka mobili ɲɛnama sɔrɔ e ye dangaden de ye o k'a sɔrɔ a dangaden tɛ a ye sira tilennen de taama a ma sɔn ka yuruguyurugu kɛ a ma sɔn ka yuruguyurugu nafolow minɛ a ma sɔn ka sɔrɔ fɛnw minɛ o de y'a to a bɛnna n'a ka nin sɔrɔ hakɛ ye u b'a fɔ k'o ye dangaden ye bon n'a sɔrɔ o yɛrɛ bɛ ka don an ka culture la o yɛrɛ de y'a tiɲɛni yɔrɔ ye sisan quoi f'a ka don an ka culture la k'a fɔ parce que n'ale n'i kɛla faama ye mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa i cɛsiri dɛ ni kɔni filɛ ka yan sɔrɔ yanni ka wuli ka ko kɛ dɛ bon e dun ka sara a dɔnnen don e sara yɛrɛ dɔnnen don i mana san 10 kɛ an bɛ se ka 100,000 kalo 12 o san 10 e ka sara bɛɛ filɛ nin ye bon e bɛ se ka 100,000 so jɔ cogo di a tɛ se ka kɛ o fo ni tiɲɛni de kɛ ka yuruguyurugu siraw ta ka surafɛn siraw ta bon a bɛ se ka bɔ an ka culture la cogo min na an kan k'o de fɛɛrɛw tigɛ voilà ne yɛrɛ tun bɛ n'o de ni y'an ka sigi jateminɛ a bɛ fɔ ko vérificateur contrôleur général a ko ka ca nafolo kan ka sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na yuruguyurugu kan ka sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na a sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ ka ca mais nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mun de y'a to a ma se ka dabila voilà parce que volonté politique de tɛ yen walasa ka dabila fo volonté politique de ka sɔrɔ yen quoi bon ni ɲɛmaw yɛrɛ n'u ma jɔ n'a ye k'a fɔ k'u b'a kɛlɛ sɛbɛ la a tɛ se ka wuli ka bɔ hali ni nin fɛn ninnu bɛɛ bilala sen na contrôleur général ni fɛnw bɛɛ bɛ yen a kɛlɛli ka gɛlɛn parce que e ye ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na e ye président e ye député e ye nin ye e sigidon e yɛrɛ ye tafe di mɔgɔ ma e ye te di mɔgɔ ma e yɛrɛ mɔgɔw san e bɛna yuruguyurugu jumɛn kɛ voilà e politique min bɛ ka mɔgɔw ka fɛn e yɛrɛ walasa i ka polisiya in sɔrɔ wala i ka gendarmerie in sɔrɔ i b'a sɔrɔ e a sara de ka kɛ yen e yɛrɛ e ka ɲɛmaya in sɔrɔ e y'a sara de walasa e ka se yen ne ye sara e bɛ se ka yuruguyurugu kɛlɛ cogo di a tɛ se ka kɛ o donc ni volonté politique yɛrɛ de tɛ yen fo ɲɛma tilennen de ka sɔrɔ min b'a fɔ min y'a kɛ fɛnw règle bɛ appliquer texte bɛ appliquer texte ɲumanw b'an bolo mais a tɛ appliquer de quoi a tɛ appliquer texte la ɲumanw de b'an bolo jamana in kɔnɔ mais a tɛ appliquer pewu n'a appliquera hali ni sariya adamaden sariya n'a appliquera kuma caman ani ala ta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya quoi mais n'i nana fɛ la sisan fɛ ni rouge don i k'i jɔ ni vert don i ka tɛmɛ o tɛ an ka sariya dilannenw ye mais n'an ma appliquer est ce que a kɔlɔlɔ tɛ s'a ma yan mɔgɔ caman sen bɛ kari mɔgɔ caman bɛ faga voilà exactement bon o de y'a to silamɛ ye fɛn minnu fɔ an ye quoi o fɛn ninnu madame n'a ma appliquer quoi diɲɛ in kɔnɔ yan quoi maa si tɛ lafiya quoi comme i bɛ taa sɔrɔ jamanaw bɛ yen minnu tɛ silamɛ jamanaw yɛrɛ nka silamɛ ye principe minnu fɔ u y'u ta k'u appliquer bon o diɲɛ in kɔni kɔnɔ yan o bɛ lafiya lahara o ye ko wɛrɛ ye mais diɲɛ in kɔni kɔnɔ yan o principe ninnu comme u y'u appliquer o ye silamɛya ka principe de ye diɲɛ in kɔni kɔnɔ o bɛ lafiya quoi bon an silamɛ mɔgɔw b'o de la quoi a moins diɲɛ kɔnɔ an ka kɛ pour que kuma in k'a nɔgɔya o de ye k'a fɔ tuma caman bɛ faamaw jalaki surtout kiri bonda fɛ yala ne ma taa d'a ma a b'a juguman tigɛ wa voilà mun de bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ u ka nafolo ta ka taa surafɛn ko voilà donc an b'a hakili to hadisa in na toujours hadisa min bɛ yen ni ala kira salam a ye surafɛn diba a y'o danga min b'a minɛ o dɔrɔn tɛ parce que min b'a minɛ an b'o de accuser toujours quoi sinon o dɔrɔn ma danga dɛ a ko la'anallahu rashiya wal murtashiya wal ra'isha rashi o ye min yɛrɛ b'a di o danga e min b'a di n'o de diba ka ca kɔlɔlɔ bɛ yen dɛ voilà ani min yɛrɛ fana b'a minɛ o danganen don ani min bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ ka ko nɔgɔya o fana danganen don o n'an y'a faamu k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen de bɛ se k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ se ka corruption in kɛlɛ n'o kɛra bɛɛ bɛ ka rôle jouer quoi an kana dan maa hakɛ dɔw ma k'olu dɔrɔn de bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛlɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. Kosɛbɛ Boli an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn kumakan laban jumɛn b'i bolo yan'an ka wuli. bon kumakan laban min bɛ n bolo o de ye an k'an cɛsiri an maa kelen kelen bɛɛ ka niveau la bɛɛ ka corruption kɛlɛ bɛɛ ka surafɛn kɛlɛ i ka niveau la i ka famille kɔnɔ i ka sigida la n'o kɛra a bɛ yɛrɛkɛ ka taa fan bɛɛ fɛ a bɛ kɛlɛ bɛ sabati. N bɛ dugawu kɛ ala ka corruption bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a bɔ samɛ jamana bɛɛ kɔnɔ k'an ka société kɛ lafiya ni basigi kɔnɔna na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An balimaw minnu tun bɛ k'a lajɛ suna sabanan kan nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jɛmukan min n'an k'a ma ko sigikafɔ maa min tun b'an bolo bi ye Alusad Ahmad Boli a tun bɛ ka kuma an ye fɛn min kan o ye fɛn min ye surafɛn a kɔlɔlɔ n'an ko surafɛn tɔgɔ caman b'a la dɛ dɔw ko surafɛn dɔw ko worosɔngɔ dɔw ko sigarɛti sɔngɔ dɔw ko saga sɔngɔ dɔw ko sukaro sɔngɔ a mana k'a fɛn fɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ fɛn min ni danga b'a ko kɔnɔ fɛn min don a bɛ adamaden barika ban ni hadamaden n'i y'a dɔn ko fɛn min bɛ tan i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la o de kama an ye nin waladan kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma k'Ala subahanahu wa taala deli ala k'an kɛ jɔn ye jɔn minnu n'o ye kumakan mɛn o bɛ tugu Ala sɔn hɛrɛ ma kɔ hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كامبي دورة